nyemolu faso te jabuko Mali te jabuko paralalu Mali te jabuko Yamana Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn aw ka jabarani mandi sanfɛ n'o de ye Pinal TV aw ka jɛmukan n'o de ye faso jo kɛnɛ jɛmukan min n'a bɛ sigi aw ye sibiri o sibiri nɛgɛ kaɲɛ 17 ntɛnɛndonya fɛ sigi bɛ kɛ a kan aw ka jabarani sanfɛ n'o ye nɛgɛ kaɲɛ 12 n'o ye 22h ye chaque lundi a bɛ fasiri man fɛ sa o de y'aw denkɛ n'aw balimakɛ n'o de Cheikh Mahmoud Sy ye aw ka jabarani sanfɛ Pinal TV badabada foli an b'a d'aw ma a mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a mana kɛ jamana o jamana kan an b'o fɔ ni silamɛya foli n'o de assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh an ka munumunu salo kɔnɔna na an y'a ye maaw bɛ yen minnu cɛsirilen don baara kɔnɔna na ni u wulila ka fɔ k'u b'u senw ta ka bɔ ɲɔgɔn sanfɛ ka d'a ka hadamaden sigi tɛ ma sɔn f'i ka wuli i ka dɔ kɛ o tuma na an sera ka wele bila ma a ka na an ka nin jɛmukan in sanfɛ a ka se ka ɲɛfɔli kɛ anw ye kun kelen min y'a to a sera ka don nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen yan'an ka don kumaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an bɛ foli d'a ma n'o de ye Madame Balo Asitan Sumaworo. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kori baasi t'i la? Baasi foyi tɛ yen nɔ. An y'i wele ka na an ka jɛmukan kɛnɛ kan a diyara n ye kosɛbɛ. Merci beaucoup. An b'i fo dan tɛ foli min na. Bamananw ka kuma don ko fɛn min bɛ maa senna teliya ko k'i dala teliya. An y'a ye bɔlɔlɔsiraw caman kan ka ye Asita ye muso ye nka muso min don a wulila ni k'a cɛsiri ka se ka atelier dayɛlɛ atelier min n'a y'a tɔgɔ da ko atelier Firdaus. Mais an y'a ye atelier minnu n'a bɛ dayɛlɛ ani centre minnu n'a bɛ dayɛlɛ a caman bala an b'a ye cɛw de b'a kɛ mais ka na ye k'a fɔ muso sera ka initiative dɔ ta k'a cɛsiri k'a fɔ a bɛ atelier dɔ dayɛlɛ atelier min ni baaraw caman bɛ k'a kɔnɔ parce que an ye i ka yɔrɔ kɔnɔna na fɛn min ye tatouages ye o bɛ kɛ yen musorɔdilanw bɛ kɛ yen wusulandilanw bɛ kɛ yen ani pâtisseries centre de couture bɛ yen musow ka jabedaw olu fana bɛ kɛ yen o n'a ɲɔgɔnna caman formation camanba bɛ kɛ yen yan'an ka don bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Asita yɛrɛ ye jɔn ye Asita ye kalan jumɛnw ni kalan jumɛnw kɛ Bon Asita ye ne Madame Balo Asitan Sumaworo ne ye atelier Firdaus ne y'a promotrice le ne ka baara bɛn n'o borola baale ma ka muso dɛmɛ u ka bɔ so kɔnɔ sigira cogoya min alhamdulillah o ye Asita Balo ye Asita e ye kalan jumɛnw kɛ Bon ne ye droit de kɛ droit des affaires voilà donc moi je suis juriste de formation nka maîtrise yɛrɛ bɛ n bolo déjà voilà ne y'o de kɛ école la i b'o la walima kelen i y'o kɛ dɔrɔn de oui n y'o kɛ alhamdulilayi n tilala n ye n ka attestation sɔrɔ n ye n ka maîtrise sɔrɔ depuis 2010 depuis 2010 voilà depuis 2010 oui n tilala n ye n ka soutenance ni n ka fɛnw bɛɛ kɛ o wagati la voilà mais hakilina jumɛn sera ka na Asita la ka se ka nin projet ninnu n'a ɲɔgɔnnaw créer k'a fɔ ko a bɛ wuli ka jɔ kɛ cogo min na musow ka se ka bɔ chômage la wa musow dɔrɔn tɛ ka da kan n y'a ye centre in kɔnɔna na hali cɛw bɛ yen i ka atelier na yen cɛw bɛ yen minnu bɛ ka métier kalan musow bɛ yen a bɔgɔbaden nin yɔrɔ belebeleba in kɔnɔna na hakilina jumɛn nana ni o ye Asita bon hakilina nana n'o ye en fait déjà baarako ma nɔgɔn parce que ne tilala an ka kalanw na ne ye maîtrise sɔrɔ ka diplôme sɔrɔ mais baarako ma nɔgɔn dɔɔni Mali kɔnɔ n ye yɔrɔ caman kɛ n ye bureau kɔnɔna baaraw caman ɲɛɲini n ye stages caman kɛ mais c'était pas du tout facile mais ala nana kɛ ala ka hinɛ papa la ale ye ne ye nin sira kan ani n kɔrɔmuso olu ye courage dɔn n na kosɛbɛ ko n ka taa centre la vu que n bɛ yɔrɔ min na o ye n papa ka yɔrɔ ye a ye encouragé n ka taa yen nɔ donc n tagalen yen nɔ franchement n kun t'a dɔn n bɛna mun kɛ mais n taara sɔrɔ ale kɛ couture kɛ machine caman san ka bila karamɔgɔw b'a bolo mais kalandenw tun t'a bolo donc ne de wuli o la sisan ka yanni a ka karamɔgɔw sara ten o nafa t'o la ne de wuli o la sisan ka taa kalandenw ɲini ka d'a ma walasa a bɛ ka dépense min kɛ o tɔnɔ ka se k'a lasɔrɔ cogoya min na et là c'est de là maintenant que j'ai vu tiɲɛ la bololabaara nafa b'a la parce que n ye to couture hukumu na an nana tilala ka na dege safinɛ dilan na voilà donc n ye dege safinɛ dilan na vraiment a diyara n ye baara in tilala ka diyara n ye kosɛbɛ yɛrɛ de donc a kɛra ka na diya n ye n sɔrɔla ka n ka diplôme ta a bila kɛrɛfɛ ka ɲɛsin safinɛ dilan ma ka ɲɛsin bololabaara hukumu dɔrɔn na donc o kɔnɔna la sisan n sɔrɔla ka nafa caman sɔrɔ o kɔnɔna la dɔw la y'a to n ye nin initiative ta muso o muso bɛ so mɔgɔ o mɔgɔ tɛmɛna ne ka sira fɛ k'i tilala kalan na i ma baara sɔrɔ
vraiment il bureau kana il m'a ça bureau kana para so ka se ka métier local donc en fonction de ça maintenant il y a formation woro dodo akono wala sambala ka umbeno ndogono umbe unkorombe obeka se ko nyashi métier ma ba ça faut jeter pour la barabo faut jeter barabo en quelque sorte voilà c'est ça et asita nimbara nunda mina sanjime adam en 2019 2019 kana c'est 2023 ma ibe nimbara nun konnana o be be sanani ma effectivement donc ni 4 ans ibe nimbara nun konnana oui mais ni sanani konnana asita ye degun jumo soro bara kono bon sanani kono mais je peux dire bara damné parce que bon ko damné les manoko yani moko ki la podon yani moko ka don ki ka formation ibe ka mon fo réellement ni tala yoro la odo walma yani moko ka don ko formation flègne après la formation na fa bala ko fe wole manoko parce que ne communication chamanke intara do réseau kan intara télé so la intara radio so la ni communication elle est pour que moko kaye ko ambe kana formation ke wa formation ne do société de formation à courte durée la formation si contrat là pour matin donc c'est en ce moment mais ça faut parler à compte parce qu'il y a une moko kan la kodon intala de bouche à oreille des publications des réseaux sociaux donc c'est après ça maintenant moko yaye kana se moko kere moko flama obe kana ka transfert ka formation suit faut kana kenyi formation do nisra ka moko mo nan soro donc au formation quoi faire de ça moko commencer à donc vraiment avec un mot fort ni nana formation à bien pratiquer ni nana immédiatement il sait que ça finit de la mais il sait qu'une formation inquiet donc c'est après ça maintenant que moko yenga para la codon on commence là à l'affaire à la don parce qu'il y a des moko qui la codon ne bese mais bara jampa nga jamana kono ya ni duna ko kuna ni adamine adanda la goshu bi de gun chama ba kono o de kama ngo bara nun damine na la goshu jume ye la goshu jume sura kono ye toro jume sura kono ye de gun jume sura kono yoro jume kun isera yoro jume na ni ire kama na nana ga kun ya benya wate nya nu bebe bara kono jako ni bara su na oui effectivement oui au début oui mo chama ye wo fo i maseka bureau kana bara so na ni yere place afna na oui effectivement oui no leke parce que mali para ko mano ka usanga sigi sote intefena donc a wuli nga toke yere ole we seka ole mo wangu na fa donc les kama donc les critiques là ni maman ko la me en quelque sorte parce que ni femme kanu ni femme tala ye ni femme kanu ni na kanu na ani mo wamna na kabila ko shi ati seki bo asraga déjà femme no do nyaaye ajala nya kanu bola para de clara kanatiani donc les kama maman ko shi ka kuma na me ni clé ama ni clé bola para ma donc il faut qu'on a c'est bien alhamdulillah donc ka fo au début ni fencham wo de dronte ce que oui c'est ingénie ay bolo génie fenchama mais ma chibla j'ai pas abandonné au contraire ni tout sur le tas parce que ni font fin canon ce que fait la ben non voilà donner tout sur ta pour que alsa et gelambe abara konna la ngase ko beye pour que mo waron be kana formation mais na mo wora feren kala na olu feren kase ngase ka o gera nyefo o nyanyan o kana formation ke parce que o le be en chaman jembi mo be formation ni mo me gelambe akonna la wota nyefo mo donner à gera nyen folo carton yani ngana mo de formation konna la donc cela veut dire vraiment le début c'était pas du tout facile mais ala barkada mais ala fo kala barkada très bien asitu ikani mbare ko nana deme bawo bilawa non nkelen pere be ka barake ni centre bayani ni jama badi me kelen de be ka depuis adamine fo biambe romi kelen de be ka barake kelen pere be ka barake partenaire tena ima partenaire o fana nyini bon j'ai nyanyini je peux dire au début c'était pas facile nous là ni yoro chama nyanyini kale si ni moro bese ka baraka ñoo fait mais j'ai vu que c'était pas vraiment facile c'est pas du tout facile vraiment anga jamana wono donc c'est pour cela on soit là ka ulu yoro ye ko toy ne re kan be ko toy ngam kunkle nga barama nga nyeshama ka chala fe ni ake ni moro nye bala na fa bala mo nye bala avec a commencer ka et sans so ka chala fe moro ye oui be clara ne segede physique là pour que rester la baraka ñoo fait et c'est dans ce sens que moi je voulais actuellement voilà c'est ça mais ni wati laba non konnana ni la fia do soro baraka no nyebe nyetaka do lawa bien sûr ni la fia soro ni nyetaka soro parce que les cadaniers nous sommes formés
hali ka dan ye muso caman bɔ sokɔnɔna sigi la hali ka dan bi bi na dɔw ka furu tɛ menasi la hali ka dan bi bi na musow tɛ ka o sigi tɛ bi sokɔnɔna sigi la ko o tɛ baara kɛ hali ka dan bi bi na u bɛ ka se k'u yɛrɛ ta k'u denw ta u ka famiw ta u bɛ ka se k'u yɛrɛ bɔ nɔgɔ la ne yɛrɛ kɔni fɛ o ne yɛrɛ ma lafiya ye fɔlɔ o ne yɛrɛ ma lafiya ye et puis k'a ye bi bi na parce que fɔ cogo la n ye muso kelen former c'est comme si jamana bɛɛ lajɛlen de former donc hali k'aw dɔn dɔrɔn ma o yɛrɛ lafiya tɛ se ka fɔ ka ban ne fɛ san kalo 12 n ye miiri tigɛ o la n bɛ content ne yɛrɛ ka baara la quoi voilà. Madame Balo Asita est ce que hakili b'a la i ye maa hakɛ minnu former ni olu y'u ka attestation sɔrɔ n'u bɔra wa? Oui a bɛ mɔgɔ 4,000 kɔbɔ bi an bɛ yɔrɔ min na ko bi 4000 et quelques femmes dɔw yɛrɛ b'o 4000 kan bi an bɛ yɔrɔ min na ko bi an ye mɔgɔ min former wa n y'a ye bi dɔw bɛ yen o ma bɔ fɔlɔ. Maa joli b'i ka centre in kɔnɔna na? An bɛ yɔrɔ min na ko bi a bɛ se ka taa mɔgɔ 100 ani dɔɔni na. Maa 100 ani dɔɔni. Awɔ a ka ca n'o yɛrɛ. Centre in kɔnɔna ye. Effectivement. O ye minnu ta ye jabedaw ye minnu ye tatouage ye minnu ta ye couture ye minnu ta ye pâtisserie ye ani an ye sɛki dakabana dɔw y'i yɛrɛ bolo n'a dilannen don ni kɔnɔ ye i k'aw yɛrɛ de bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ. An bɛ ne bɛ dilan Firidawusu la. Donc o b'a yira k'a fɔ Asetu yɛrɛ k'a ka lutte yɛrɛ tɛ foyi ye ka se k'an ka farafinna fɛnw ka se k'olu don da la k'o valoriser. Effectivement oui. An ka munumunu salon kɔnɔna na an taara Asetu yɛrɛ ka centre kɔnɔna na ka taa lajɛ baara minnu bɛ ka kɛ yen nɔ minnu ta ye tatouage ye minnu ta ye couture ye minnu ta ye pâtisserie ye minnu fana ta ye kundilanw ye minnu ta ye jabedaw ye an taara jama kɛ ni bɔnɛ sɔrɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ u ka maître yɛrɛ fana bɛ yen an taara ka taa ɲɛda olu kan ni ka se ka ja damadɔw ta ani minnu fana bɛ yen u ye nafa min sɔrɔ baara in kɔnɔna na an ka jɛ k'o la ɲɔgɔn fɛ. Se ka don an ka kɛnɛ kɔnɔna na Ayisa ani Madame Balo Asita Sumaworo an n'ale de bɛ ɲɔgɔn bolo. Asetu maaw bɔra ka diya ye sisan ani i ka kalandenw bɔra ka kumakan minnu fɔ ka yɛrɛ ka fɔ olu tun ye furumusow de ye u bɛ sigilen tɛ u tɛ baara foyi la ka se ka bɔ du kɔnɔ ka n'u yɛrɛ kalan baara dɔ la u ka se ka t'u baara k'u yɛrɛ ye u ka besoin misɛnmaninw u denw ka besoin misɛnmaninw ka sɔrɔ u ma siri u cɛw la parce que fɛn bɛɛ lajɛlen tɛ se ka kɛ k'a fɔ fɛn o fɛn ni mago b'a la f'i k'a fɔ cɛ ma nin kɛ n ye ni moyen tɛ cɛ ye don min na dɔw fana jigi y'u balimakɛw de ye mais n'o y'a sɔrɔ i yɛrɛ bɛ ka dɔ kɛ hakili la i ni cɛ aw bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ mais olu ko ko Asetu de kɛra sababu ye olu ma u ka sababu ɲuman u bangebaaw ta kɔfɛ k'o ye Asetu ye k'u bɛ foli belebele ta k'a di Asetu ma mais Asetu e yɛrɛ wele da kan jumɛn bɛ e fɛ farafinna musow Mali musow wele kan jumɛn fɛ k'a f'u ye minnu sigilen bɛ sokɔnɔnaw na minnu bɛ yen n'u ka diplôme dalen don ni baara t'u bolo. Bon déjà n bɛ mun fɔ musow ɲɛna déjà baaralangolo tɛ yen mɔgɔ langolo de bɛ yen donc musow an ka wuli an ka baara kɛ n bɛ mun fɔ n balakaw ye n bɛ mun fɔ n kɔrɔw ɲɛna n bɛ mun fɔ n dɔgɔninw ye n bɛ mun f'u ɲɛna franchement musow an ka wuli an ka baara kɛ barisa fosi tɛ baara bɔ don o don ni diɲɛ a tɛ laban n'an wulila an ka baara kɛ o b'a to an ka jamana bɛ jɔ o b'a to an ka Maliba bɛ jɔ o b'a to an ka faso bɛ jɔ o yɛrɛ b'a to fɔlɔ i yɛrɛ i ni cɛ fɔlɔ aw bɛ bɛn o b'a to don o don makan misɛnnin furuso kɔnɔna la o bɛ jɔ o b'a to hali furusa
o bɛ mɛnɛ an ka jamana kɔnɔ parce que n ye furusa jate kɛmɛ sira da n ye wariko problème bɔ a la a tɔ b'a dɛ mais n'a sɔrɔ ni cɛ bɛ dɔ la muso bɛ dɔ la a bɛ ɲɔgɔn dafa furuso kɔnɔ wa hali ko caman bɛ k'i la déjà i bɛ ka dɔ k'i yɛrɛ o bɛ ban i yɛrɛ hakili kunna donc n bɛ mun fɔ n balakaw ɲɛna an ka wuli an ka baara kɛ barisa fosi tɛ baara kɔ voilà baara n ye baara kɛ baara de bɛ mɔgɔw mun nafa donc n ye baara kɛ a ka ca Ala fɛ don n'a nataw la hali yɛrɛ denw o tɛ sigi o yɛrɛ bɛna wuli fɛnɛ ka dɔ k'i yɛrɛ o b'a to hali an ka jamana a bɛ fɔ cogoya min na ko mari kura a bɛ fɔra anw musow la n'an sɔnna fɛnɛ a bɛ kɛ voilà c'est ça. mais projet wɛrɛw bɛ Asetu bolo mun tɛ atelier ɲɛ wa? Bien sûr projet wɛrɛ bɛ n bolo parce que a ka di n ye don n'a nataw la comme sisan an sigiyɔrɔ bɛn bɛ Barilabugu ma an bɛ station EOC kɔfɛ a ka di n ye don n'a nataw la Firdawusu ka taa jamana wɛrɛw la mun ni Barilabugu dɔrɔn tɛ yan'an ka taa jamana wɛrɛ la an ka n'an ka région fɔlɔ la i n'a fɔ Sikaso b'a la Segu b'a la Kayi b'a la a n'a ɲɔgɔnna caman wa hali o yɛrɛ dɔrɔn tɛ région Mali kɔ kan ne yɛrɛ bɛ wele o bɛɛ la Côte d'Ivoire bɛ n wele Sénégal bɛ n wele o ka ca camanba de bɛ ne wele n'a sɔrɔ ni an ka baara wɛrɛ in sigida dɔ bɛ yen nɔ mais an bɛ yɔrɔ min na ko bi o tɛ yen mais a ka di n ye don n'a nataw la a ka taa nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la walasa muso o muso bɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ la bɛɛ ka se ka nin formation nin bɛɛ se cogoya min na o ka se ka bɔ sokɔnɔ sira o ka se ka dɔ k'u yɛrɛ cogoya min na voilà sisan. o kɔfɛ Asetu an y'a ye k'a fɔ i ka atelier kɔnɔna na i bɛ lujuratɔw fana dɛmɛ minnu bɛ yen n'u bɛ se ka dɔ kɛ lujuratɔw ka côté i kɛn bɛ ka olu ta Ala yɛrɛ jati kama ni k'u former ka d'a kan ni an ka sirabaw ta k'a lajɛ i bɛ lujuratɔw ye baara wɛrɛ foyi t'u la ni saraka diliw tɛ e yɛrɛ nan'o ye k'a fɔ vraiment u bɛ k'i toucher ninnu minnu filɛ lujuratɔw don mais u bɛ se ka métier dɔ kalan ka fɛn ɲini ka mɔgɔ wɛrɛw kala la k'u bɔ nɔgɔ la i y'o mun ye i bɛ weleweleda kɛ lujuratɔw ma i bɛ lujuratɔ damadɔw ta san o san ka olu former ka attestation d'u ma n'i sera k'u dɛmɛ n'u ye k'u dɛmɛ n'u ye kun jumɛn kama? Bon déjà ni bɛɛ ye jamana ka taga ɲɛ de o ye ka jamana ɲɛmaaw fana dɛmɛ u ka baara la voilà parce que n ye lujuratɔw dɛmɛ c'est comme si jamana de dɛmɛ n ye lujuratɔw dɛmɛ c'est comme si jamana de bɔ nɔgɔ la n'u ye k'u t'u yɛrɛma u bɛ to tan a ma nɔgɔ u bɛ to delili la c'est pas vraiment facile donc o b'a to toujours an ka jamana bɛ segin kɔ yanni an ka taa ɲɛ an bɛ ka segin kɔ tout à fait mais ni minnu mako b'a la pourquoi ni a se b'i ye munna i t'o degi mɔgɔ bɛ kuma dɔ fɔ ko yanni i ka mɔgɔ degi jɛgɛ dun na a degi jɛgɛ mɔn na donc ne bɛ olu de degi a kɛcogo la yanni i ka d'u ma don o don hɔn mugan minɛ kɛmɛ minɛ o tɛ laban mais n y'o degi métier la yɔrɔ kɔni tɛna siri i la tuguni n'i ye mɔgɔ degi métier la i y'a degi fɛnba de la donc alhamdulilayi bi ne ye n ka lujuratɔ mun former ninnu kɔni o seri b'u yɛrɛ kɔrɔ bi alhamdulilayi wa ne bɛ n disi gosi n'o ye o bɛ safinɛ dilanw kɛ mɔgɔw b'a san u bolo partenaires b'u bolo fan bɛɛ bi alhamdulilayi wa o bɛ sumaba yɛrɛmaw an y'o dege sumaba yɛrɛma min na o b'o fana dilan wa mɔgɔw fana bɛ ka to ka na san u bolo donc bi bi in na ne ka lujuratɔw tɛ ne wele foyi la bi ni o ka événement bɛ yen nɔ u bɛ ne wele ne ka taa n sigi dɔrɔn ka lajɛ ne yɛrɛ kan ka baara kɛ nafa ye donc o de ye ne ma ne ka fierté o de b'a to an ka jamana bɛ bɔ nɔgɔ la an ka jamana bɛ taa ɲɛ voilà o dɔrɔn don. Asetu weleweleda kan jumɛn b'i fɛ ni ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa ma tant que e bɛ ka nin baara min kɛ ka lutte min kɛ cogo min na musow ka bɔ sokɔnɔ sigili la u ka bɔ ka dɔ k'u yɛrɛ ye ka fɛn dɔw bamayɛlɛma donc ni e b'o baara sugu la jamana kan k'e dɛmɛ ka baara in na weleweleda kan jumɛn bɛ e fɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma Mali autorité ma ka d'a kan nin bamananw ka kuma don yɛrɛ ci kɛ ko ɲuman hadamaden bɛ fo o la mais diɲɛlatigɛ ko o ko ni hadamaden b'a la fo jukɔrɔma don dɔ b'a de ka sɔrɔ i la ka d'a kan kelenya bɛnnen don Ala dɔrɔn de la donc jamana ɲɛmɔgɔw weleweleda kan jumɛn b'i fɛ ka ɲɛsin olu ma? bon weleweleda kan bɛ n fɛ ka ɲɛsin u ma halisa u ka métier dɔ b'a la u k'a lajɛ ka métier dɔ b'a la an ka jamana kɔnɔ pour que an ka se ka métier kalan kosɛbɛ parce que kalan ka di ne yɛrɛ tilala kalan na mais baarako gɛlɛyara ne ma pour ne pas que ne ka caya an ka jamana kɔnɔ n'an sera ka métier caya an ni mun tilala kalan na o bɛ se k'olu dɔw orienter ka taa métier kalan donc o b'a to musow tɛ sigi o b'a to hali cɛw tɛ sigi
donc bɛɛ bɛ se ka dɔ k'i yɛrɛ ye bɛɛ bɛ bɔ sokɔnɔna sigi la n bɛ mun fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye o ka o côté lajɛ kosɛbɛ o ka métier don formation kɔnɔna la walasa an ka bɔ sokɔnɔna sigi la an ka se ka dɔ k'an yɛrɛ ani o ka ni ɲɔgɔnna centre ɲɔgɔnna caya jamana kɔnɔ walasa jamana ka se ka taa ɲɛ n'i ye bi bi in na mɔgɔ caman bɛ yen nɔ an bɛ bɔ ka taa wari ɲini yɔrɔ wɛrɛ o ye halisa baara t'an ka jamana kɔnɔ mais ni e ni caman kiri an ka jamana kɔnɔ yɔrɔ si tɛ bɔ au contraire mɔgɔ wɛrɛ de bɛna ɲɛ bɔ anw fɛ ka na an ka nin maliba in kɔnɔ mais an tɛ ɲɛ bɔ jamana wɛrɛ mɔgɔ fɛ mais mun fɔ an ka faamaw ɲɛna o k'a essayer k'o yɔrɔ lajɛ walasa jeunes jamana musow cɛw sigidaw bɛɛ ka se ka nin formation bénéficier an ka jamana ka se ka bɔ ɲɛ an ka mali kura a ka se ka kɛ anw yɛrɛ maliyɛnw ta ye fɔlɔ voilà c'est ça n b'o de f'u ɲɛna ni maa minnu mago bɛ atelier Firidawusu la Asitu aw bɛ se ka lasɔrɔ cogo di bon an ka sɔrɔ yɔrɔ ye kelen dɔrɔn de ye an bɛ Balabugu an bɛ station aussi kɔfɛ walima ni y'an wele an ka nɛgɛjuru sira la a b'an lasɔrɔ fɛnɛ ni mun ye 74 08 79 26 ou bien 77 16 16 56 voilà ni y'an wele numéro fila la kɔni i b'an lasɔrɔ alhamdulillah min ye madame Balo Asitu Sumaworo atelier Firidawusu nu o cogolen filɛ nin ye Balabugu n'i bɛ ka taa Dawudabugu station min filɛ kini bolo yan fan fɛ n'o ye station EOC ye n'aw sera n'aw ye ɲininkali kɛ bɛɛ aw bɛ Asitu aw n'ale bɛ ɲɔgɔn ye wali kelen a ka nɛgɛjuru sira aw b'o kɔrɔ o de ye 77 16 16 56 wali kelen 74 08 79 26 n'aw kɔrɔ bɛ aw ni Asitu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Asitu i ka kumakan laban bon halisa n bɛ aw yɛrɛ fo kosɛbɛ aw bɛ ka nin initiative ta ka taa anw sɛgɛrɛ fɔ anw sigida la pour que an ka se ka bɔ jibi la an ka bila yɛrɛ na foli belebele de bɛ se aw ma voilà ani a ka équipe bɛɛ Pinal TV monsieur Si ani a ka équipe bɛɛ an b'an ka foli lase aw ma parce que n y'a ye nin émission in bɛ se ka kɛ n y'a ye mɔgɔw bɛ an lakodɔn a sababu ye aw fana ye aw bɛ se anw ma k'an ka jaw ta ka cari fan bɛɛ mɔgɔ ka se k'an ye cogoya min na an bɛ aw fo o mana bɔ yen nɔ n bɛ n faw fo n bɛ n baw fo n bɛ n kɔrɔw fo n bɛ n ka karamɔgɔw fo parce que n y'a fɔla ko Firidawusu madame kelen tɛ se dɛ madame kelen tɛ se voilà n'a ka karamɔgɔ de bɛ jɛ ka formation ɲumanw di kalandenw ma o bɛɛ ka se ka bɔ ni dɔnniya dɔ ye n bɛ olu fana fo kosɛbɛ k'an ka kalandenw fɔ ko kalandenw mansaw fana fo n ye olu bɛ na mansaw de sɔnna n ye olu bɛ na cɛw de sɔnna donc n bɛ n ka foli tɛnku la k'a lase an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma halisa o k'a essayer ka nin lajɛ walasa ni formation in ka se ka caya jamana kɔnɔ an ka jamana ka se ka bɔ nɔgɔ la walasa an ka maliba ka taa ɲɛ mɔgɔ wɛrɛ de ka ɲɛbɔ anw fɛ nka anw kana ɲɛbɔ mɔgɔ wɛrɛ fɛ tuguni baarako ta yan o ka kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ voilà n b'o de f'u ɲɛna halisa musow an ka wuli an ka baara kɛ barisa fosi tɛ baara bɔ don o don ni diyan o tɛ laban dɛ deli o bɛn bɛ ala dɔrɔn de la voilà n b'olu fɔ n balakaw ɲɛna an ka wuli an ka bolo ye ɲɔgɔn ma walasa an ka jamana in ka jɔ an ka faso ka se ka jɔ cogoya min na voilà sisan foli belebeleba an b'o ta k'o di Balo yɛrɛ ma fɔlɔ o min sɔnna k'i to i yɛrɛ bolo i ka se ka nin baara in kɛ i bɛ taa i ka centre la heure min ka di i bɛ segin i bɛ na n'a kɛra cɛ dɔ ye a bɛ se k'i kun i tɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ a bolo i ka baara kɔnɔna na mais ale min sɔnna k'i ka indépendant d'i ma i ka se ka nin k'i yɛrɛ ye foli belebeleba an b'a ta k'a d'a ma a na masa cɛman ni masa musomanw ka e yɛrɛ fana fo kosɛbɛ dan tɛ foli mun na ka d'a kan i sera ka nin initiative mun ta ni ka se ka lutter i yɛrɛ bɔra k'a fɔ i ka kumaw kɔnɔna na an ka se ka kɛ an yɛrɛ an kana ɲɛbɔ mɔgɔ wɛrɛ fɛ an k'a to mɔgɔ wɛrɛ ka ɲɛbɔ an fɛ o de ye kɛnyɛrɛ ye hadamaden yanni ka ɲɛbɔ maa wɛrɛ fɛ a ɲini ka ɲɛbɔ i yɛrɛ fɛ maa kɛ nin t'a to jirila ka jirila sɔrɔ nka i bɛ se k'i to maa la ni ka maa la sɔrɔ o tuma na hadamadenw fana bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ tantɔ o tuma na Asitu bɛ ka nin baara min kɛ a ɲininen don ba ɲumankɛ minnu bɛ yen ani Mali gouvernement autorité aw bɛɛ tulo b'an na nin waati in na aw ka se ka dɛmɛ dɔw kɛ k'a ɲɛsin nin musoba in ma a bɛ ka baara min kɛ ni ka jamana dɛmɛ k'a lajɛ k'a ka jamana bɔ nɔgɔ la mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka ɲɛbɔ an ka ba Maliba fɛ cogo min na an ka muso minnu bɛ yen ni olu bɛ sigilen so kɔnɔna na u ka sokɔnɔ sigili dabila u ka na métier sugu bɛɛ lajɛlen bɛ kalan
aka atelier kɔnɔna na ni nana ni mandi ni min ka di i b'o kalan n'a ka di ka bɛɛ lajɛlen fana kalan problème t'a la i b'a bɛɛ lajɛlen kalan ka se k'i yɛrɛ bɔ nɔgɔ la i denw mana na olu ka na k'a sɔrɔ u faw n'u baw kɛnɛ baara dɔ kɛ k'a bila baara ni tɛ maa nin de bɛ yen muso baara ni cɛ baara tɛ yen an k'a lajɛ an ka wuli an ka dɔ kan yɛrɛ ka dɔ a kan dɔkɛla o de ta ye diɲɛ bi bi in na an b'a ɲini Alahu subahanahu wa taala fɛ baara in Ala k'a ɲɛ k'a d'aw ma laɲini kun ye mun ye Ala k'o sabati aw bɛ ka wuli ka jɔ min kɛ pour que ka se ka lutte min kɛ musow ka se ka wuli ka dɔ kɛ jɔnmaya min bɛ yen o jɔnmaya ka bɔ yen muso président bɛ yen bi muso ministres bɛ yen a mécaniciens bɛ yen a chauffeurs bɛ yen a pilotes bɛ yen a fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen donc o b'a yira k'a fɔ muso langolonin de bɛ musoya kɛ mɔnɛ ye sinon musoya tɛ mɔnɛ ye cɛbakɔrɔ bɛ se ka baara o baara kɛ muso bɛ se ka bɛɛ lajɛlen kɛ mais ni e kɛra sababu ye ka kɛ muso ye ka se ka don nin baara in kɔnɔna na ka wili da kan kɛ musow bɛɛ lajɛlen ma u ka se ka na u ka jɛ ka baara kɛ o tuma na o ye hakilina ɲumanba de ye an b'a ɲini Alahu subahanahu wa taala fɛ Ala k'a fara si kan Ala ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati ka ɲinifɛnw kɛ sɔrɔ fɛn jango atelier yɛrɛ tɔgɔ dalen don mun na n'o ye Firdawsi ye o tuma na Ala ka sɔn jannatul Firdawsi la Ala k'o kɛ k'a bonya kama salli ala Muhammad aw ka jɛmukan man di tun don n'o de ye faso jɔ kɛnɛ ye Pinal TV Jabaranin sanfɛ a fasirilaman fɛ o de ye o denkɛ n'aw balimakɛ de n'o de ye Cheikh Mamoudou Sy ye an ka réalisateur an bɛ olu fo ka taa se an ka monteur ma an ka technicien fo ka taa se division yɔrɔ ma an'an ka ɲɛmaayaso direction kɔnɔna an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ka foli belebeleba k'a ta k'a di an ka invité yɛrɛ ma n'o de ye madame Balo Asetu Sumaworo an b'a fɔ salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh aw k'an bɛn waati wɛrɛ. Faso nyemolu faso te jabuko Mali te jabuko baralalu Mali te jabuko Jamana